Biye jouer kalo kile wala anga foli be obele jele kabini aw sigiro la bi ni aye anga don kibaru keneka bi kibara mun bambulo ka dokulo ka do odi ka fo kajolo ayira ka fo ko amobe mamun bulu ko lukon bora ko wani songo ya kon yida aywa kibara mun sira mo konya la ula na ka fo ko kajolo dun kono la ko mi e jouer kalo kile nani ko ye moko ko ni chama bora ko wani songo ya yira aywa ko oni songo ya yira kon yira kunte dore ko de ka fo amo no ale assurance maladie obligatoire ni abe maawde me furakeli yoro la no o ban fe ano ko uluka yoro la kajolo ko o te ka barake ko ni ya kalo kelen honi bonyo ko ko ni ko tuma tamani tera kenya so la ka fo kibetiga furakeli ko ni ke ni amo bibolo ko abe fo kika a mise à jour ke aywa ko machine ba mi be no ni ale rebe o carte nunu mise à jour ke ka ira la fo ko o machine ko ntiane do aywa ko o tiana kamini wakati ja ko abe kalo kelen yere ko ni bonyo ko ni bo aywa ore ogumna ni mo gon ko ni bora ko ni songo ya ira ka ira ka fo ko amo mo ka fereke wala sa o gani machine be se ka dilan to kamina ko sabula ulu segene do o gani walena ko ni imago biga amo ko ni mise à jour la foni bora ka e passé kon boka ta dugu were la katiga amo ko ni mise à jour ke ka sigi kana ko were te e kolokolo ye oro ogumna ni ma ko fole nun kon bora ko fo ugwa la nyunu ga sabati aywa mi ko ni yoro ko fole mo ko ni ga médecin chef yi ale ko ni ayida ka fo ko baro be sena wala sa ni gele anu be se ka boyna to go mina ko ambe wakati mna bi fera u psigile no senga wala sa gele be se ka ba aywa o temene ga boye kibara wala mbambulo ka dokulo kan o de ka fo gawo ayida ka fo mamunu be no nuni barangani mo ko nkumbi barake nyongo fe ko ulu kon wulendo ko fo ku age kon duma aywa kibara munu sera mo kunya la uli ayida na ka fo ko abe doko gun chama kon bonyongo kon bo mi e gawe ko yendu la mo do kon wulendo ka gawo du kon na aleni apangulu jigero sira kon mine kayida ka fo ko barangani mo kon teta aywa ko olu ma ko fele nu rete dore o de ka fo mamunu be no nu uni barangani mo kon kumbi ka barake nyongo fe wa ko barangani ga tagalla ko barangani kon musaga do kon duma kayida ka fo ko olu ga ake aywa ni ma ko fele nu ayida ka fo ko ulu kon no o manka sabula o ake kon ga do ko ulu bulu ko sariya sira kon nani ige bara kon dadi mauma tumam nani ga barake ro kon mina datu ikanga ga wardo duma ko obe ko ake aywa o wari min dira barangani mo fe kadi eni ma ko fele nu ma ulu ayida ka fo ko o wari kon ga do ko barangani mo ko do faro o warka ko sabula ko o niya takalaje ko ni kora ya fo ko bingani dore kon taraka nyasi uluma aywa am wakati mina ko be barangani mo kon ma kuma ni konyana ulu kon bole no ga ayida ka fo ko ulu kon te eni bara nun kon dabla ko fo ukala nyinu kon ga sabati aywa o temene ga we kibara wala mbambulu ka dokulo kan o de ka fo minisma mo ayida ka fo ko ma fla kon be no ko ulu kon fatura aywa kibara mun sira mo kunya la wula ayida na ka fo ko trata do mi jouer kalo clé duru ko minisma mo ka mobile do kon yela la dugu jugoro mu do kon kan no o sababu yala ma fla kon be no ulu kon fatura aywa ayida ka fo ko eni wala yere kera tesalid aleni gawo kon fla chela wa mi yere minisma mo we ulu kon bora ka seven fo ka ayida ka fo ko ulu kon be eni wala yen ko sabula ko ni wala mi be dankari almadi ngoni ka akela kerengere na ko ni kelere kono ye ka nyasi uluma ko ube fere bela jeden ke warsa ni wala ngon mi sika dabla to ko mun yoro ko fulna ko na ya tagalaje ko gawo ale na lamini kerengere na mali yere koni chama chena ani akoro ya fa ko eni wala kon chama kon me ko de ga fo bambagatiu kon be ni yoro ko fulna wa ko ube dugu jugoro mugude koni bla dugu jugoro ka mawo koni bone unila ko ulu kon be fere bela jeden ke warsa eni wala kon mi sika dabla aywa akina jigina ba daga fo minisma mawka ma flami kon sara ko ulu bebe bo Egypt jamanare konika aywa kibara kunchela kibara wala mbambulo ka dakulo kan o de ka fo mali balontana saba koni be no ko ulu koni to yira mi e farafina balontana munu be se balontana ka tembe beka aywa kibara munu sira mo konya la ula ida na fo ko kunu seben bora seben mi ida ka fo ko amari trawele if bisuma aleni alunjeng ko ulu kon to yira seben do kan seben mi ba ida ka fo ko farafina bela jelena mamunu be no nu ulu kon be se balontana aywa ida ka fo ko eni seben ka ko ulu kon be ta ma bi saba koni bonyo ko konna keren na ina fo Sadio Mane alena nyogona chama ulu kon to be lifinga ko kamini samba fla aleni wolon fla koni borala ko mali bolontana to ma yeni lifina mali bolontana mi yere kon to kon kumbe eni lifina ko de ka fo Frederic Oumar Kanouté ko ale yere to kumbe eni seben konna ko ga ko kamino borala mali bolontana koni to ma yera fo ka bo eni ma saba konina aywa ami wakati mina ko bi ni ma saba nune kon to baka wa ami do udo alaka sebaya kon di udola keren konima wala sakata anga jamana kon kumbo jinya kono aywa ambali ma oni kuna foni awri kon kumambulo ka dokulo ka oni ke ago fuluma dola o pande dunana